Mesdames et Messieurs, les représentants des autorités administratives et communales des situations, chefs coutumiers et religieux, Mesdames et Messieurs, les membres de section, sous-section, comité et membres du bureau exécutif national de l'association Ankabé Mayala des situations, association Ansardine des situations, distingués invités, chers amis de la presse, en rang et grade, tout protocole observé. Permettez-moi, en cette cérémonie solennelle, de rendre grâce à Allah pour nous avoir permis de nous retrouver et procéder au lancement de l'association Ankabé Mayala dans la cité verte de Kélédougou. Ce lancement qui fait l'objet de notre rassemblement est hautement significatif. Il incarne désormais l'union sacrée autour de l'essentiel, notre bien commun, cher à tous bons citoyens, du nord au sud, de l'est à l'ouest, sans distinction de race ou de religion. Le Mali, notre beau pays, le Mali, jadis havre de paix et de vivre ensemble, a besoin de chacun de nous pour qu'il retrouve son lustre d'antan. Et c'est pour répondre à cet appel, comme stipulé dans le premier paragraphe de notre hymne national, que les hommes et femmes, jeunes et vieux, se sont retrouvés pour mettre en place cette association dénommée Ankabé Mayala, avec pour mission fédérer les efforts pour que règne la paix dans notre Maliba. C'est le lieu pour moi, mesdames et messieurs, de rendre un vibrant hommage aux populations de la région de Sikasso qui ne ménagent aucun effort dans ce sens. En témoigne l'engouement suscité autour de notre association Ankabé Mayala dès l'annonce de son lancement, qu'elle trouve ici mes sincères gratitudes. Il s'agira en effet pour les membres du nouveau bureau de l'association d'explorer toutes les voies pouvant mener à la paix, dans la quiétude, le vivre ensemble et la cohésion sociale dans notre pays. Je vous exhorte à l'approfondissement des réflexions pour qu'après ce lancement, l'association serve de repère pour non seulement les Maliens, mais aussi et surtout les pays de la sous-région et partout ailleurs, en matière de vivre ensemble. Puisse Allah nous donner la force de continuer nos œuvres pour le bonheur de ce pays qu'est le Mali. Je vous remercie. Ami foli lase nabaga bɛɛ lajɛlen ma k'a fɔ ko assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. K'a fɔ ko matigi ka dugawu ne ni aw kelen kelen bɛɛ lajɛlen, k'a fɔ ko aw dansago ani ko k'an ka nisɔndiya jira nabaga bɛɛ lajɛlen na, ka bɛɛ fo, ka bɛɛ barikada, ka bɛɛ waleɲuman dɔn. K'a jira aw la an bɛ Sikaso de kɔnɔna la yan bi, ni o y'an ka 3e région ye. An bɛ Ala barikada ni Sikaso lancement in ye, Ala min sɔnna ka a jira ne ni aw la. An bɛ foli lase an ka kɛnɛ maabaw bɛɛ lajɛlen ma, ka gouverneur fo, ka préfet fo, ka maire fo, ka fanga bonda fɛn o fɛn bɛ Sikaso kɔnɔ yan, an bɛ foli lase a bɛɛ lajɛlen ma. N'an bɔra yan, an bɛ Sikaso dugutigilakaw fo, ka Sikaso maaba bɛɛ lajɛlen fo. O kɔfɛ ka foli lase an ka communauté chrétienne ma, ni o ye an ka chrétien so ye,
abri anga protestant na ani kana se anga catholique ma ka folla se anga la dala mo ma anga do so bi en fait kene kono ko do bi am ambi folla se bera jele ma nambora e ambi folla se siga so almami ba ni oye ambalma ke ani enfa verti ambi folla sa ma ni skoroina asiga so islamé be fo atola siga so islamé ta sira be ambi bera jele fo almami ba tola kana anga ya betoran sadin islamia chemun wani musumunu no wiradi ala ka dina de mel mawni anu kana fulu ambu banyam ko so foya barake nyo bela jele fo danti fuli mina afa ansaru yekuni che o ka yere dila wiledu mita haidara yi ana ka de mayi yo mi waleya anga ko bella ka fara siga so kawka ani ni sali corona nalila ani abara teme ko mana ambi ko fo la nambora e ambi naba be fo bawo ma bora yoro la ambi fo la se bela jelema kanga directeur régional de culture fo e makan salma mun fo ambi aparkada nambora e kene ni ay asigira mo do de sora ka jo haji koro nabi fo ma ko anga kene defa ani kasi kene demba ma olu de dorani kene jigiya ko wala ami fo la se anga maren ma madame Diallo Mariam amba fo akana kana anga kene konori kaso ay rabi yoro mina bi de kumbi ala ni ko ye fargayi wala ambi duwa kaye ala se tugo mina ka lafiya ti am akunganga ta hali sisa ka furakari to menke ako toyi ni kene valeur kama ale kene so fo kene ka undanya na ayo ko yakanye ambo fulike amba no musoyi nambora ya manga parefu ka wali mando ka barkada ka fo anga be mayala adora adefa ya jili koro aseko ana da magira bela jileni ambi afo aka présence la ni kene kono danti foli mina ana yigiya min ta anyi ko fe ka kene ani anga be mayala activité mi ni o lancement adamne ni piche ma o ma sera ka fon fe kala ambi foli la si abera jilema ka be wali mando ka be barkada anga be mayala sika so a bureau régional ani kana se a section bureau ma comité sous section ami fo la se libera jilema ani anga délégué munum bora jap yoro woro la ka yan soro depuis c'est quoi kajolo segu ka se fo kitama olu bela jele ka mo ye yon soro ni kene kono ya donc ami fo la se anga be mayala bela jele ma afuye ko mi bu bolo chesiri de ni lancement kera kaba illa kodona o illa kodona kaba illa kodona ni mi ibi dija ko de ke focusé ada ni kene kono ya mauma mana intervenant fon fe mana ya o bela jele mana ni ben ani kreya ni ka jira ka fo ko udusukun anu farkolo ani unni o beli toy fe pour que hakina psika sabati jogo mina wala aw minu kera sawu ye no e tonde woni fo eti aw bolo fo na kera ka chesri de waleya ka se ko de ke to bala anga be mayala representant bi yoro la fo ka so anga be mayala hakilna o sabati le no ela ama profiter ka témoignage de ke ni kenen kono sura antara katanga almami fo ne ko liberté enfa anan karamo ay am bismillah ni makilni Allah bana tuni ka segi point ni o mangante ka bo anga be mayala mashi kono janko mo munu ko bi hakilla fe lu ba fe ka dem mo témoignage de ke pour que ka bo kumala wati corona ni eri an soroya o make anga la yini o make an sako e me barata me jogo de yake mbi segi ka yafa yini an karamo fe ka yafa yini an fa fe ka yafa yini an baw fe
ni waati o sɔrɔ yan o ma kɛ an ka laɲini mɛ baara bɛɛ n'a tɛmɛ cogo don an ka alimami ko cogo di a ko olu ka waati kɔnɔ an fa don a bɛ yafa ko u ka denmisɛnniya kɔnɔ ka se fo ka n'olu kɔrɔbaya ka se si dɔ ma olu fɛ u ka duw kɔnɔna la ni hɛrɛ tun bɛ yen hɛrɛ ko tun bɛ yen ani hɛrɛ tanama ko tun bɛ yen o kɔrɔ ye laala hɛrɛ dɔ ye kɔɲɔ kɛr'i fɛ yen walima denkundi kɛr'i fɛ yen hɛrɛ tanama ko dɔ ye laala ni banni kɛra i fɛ yen n'a bɛ fɔ o ma fatuli o ye hɛrɛ tanama ko dɔ ye ko ni o tun ye olu sɔrɔ u ka duw kɔnɔ ko o balimaw ye u fɛ yen mɔgɔw bi bɔ yɔrɔw la sigiɲɔgɔnw bɛ na ka na bɛɛ lajɛlen fɛ yen ka na bɛɛ kungo kɛ ko kerecɛnw b'a la ko hali polisɔnnaw b'a la a y'a fɔ cogo min na ko mɛ ko bi ko o kɛra i n'a fɔ o ma deli ka kɛ Mali kɔnɔ ko o kɛra i b'a fɔ ko o baara ɲuman minnu n'o sigiɲɔgɔnya ɲuman minnu tun bɛ yen ko i b'a fɔ a ma deli ka kɛ diɲɛ kɔnɔ ko an ka bɛn maaya la ko ni an nana an k'an jija o wale ɲuman min tun bɛ yen o bɛ se cogo min na ka sabati an b'a fɔ an ka alimami a n'an fa ye a ye nin kumakan min fɔ an ka bɛn maaya la nakun ye ka dɔ de fara nin kan ka se ka nin hakilina sabati a kana dan tuguni ko nɔ ko kungo bi dɔ fɛ yen ko dɔ ka wuli ka taa dɔ sɛgɛrɛ a ka kɛ ko an ka bɔ ɲɔgɔn kalama waati bɛɛ kɔnɔ kungo bɛ yen o kungo tɛ yen o fo a ka dɔn k'a fɔ ko anw de ye maliyɛnw ye wa anw de ye Ala ka danfɛnw ye wa anw de ye adamadenw ye an b'a fɛ an ka bɛn maaya la nakun ye nin min ye o de ka sabati donc nin ye message de ye an ka cɛkɔrɔba tɔgɔ la ka lase bɛɛ lajɛlen ma mais waati koronna kojugu an bɛ kuma suguya ka yafa ɲini bɛɛ fɛ an ka bɛn maaya la nakun ye bɛn ni keleya sabatili min ye ni o y'a jɔsen saba ye ni a b'o kofɔ ni a bɛ fɔ o ma unité ni o ye keleya ye solidarité ni o ye ɲɔgɔn dɛmɛ ye laïcité ni ka ɲɔgɔn to ɲɔgɔn damana an b'a fɛ nin hakilina in a bɛ se ka sabati an bɛɛ lajɛlen na cogo min na pour le meilleur de notre avenir pour le meilleur du Mali et ensemble nous pourrons ensemble nous vaincrons aussi. Donc je remercie tous ceux qui ont effectué le déplacement, je remercie l'ensemble des déplacés et je remercie plus particulièrement nos religieux qui sont venus vraiment assister à cette cérémonie. Je les remercie infiniment.